Ambalmao ayaw bisimila Mali kono ani Mali kokan ka lase aw mani watini na ka fɔ aw sɔgɔlen do VOA Bambara ka Malikura o kunnafoniw na min la kumabaw bena tali kɛ nunu kan bi ka lase aw ma. Burkina Faso kunnafoniw y'a yira ka fɔ u ka jamana finitigi 8 ɲɔgɔn fagara u ka jamana dugudennin dɔ la min bɛ wele ko Sodgen jɛkulu maramafɛntigiw fɛ n'a filɛ nin ye jamana camancɛ yan fan ka taa kɛɲɛ ka fɛ an ben'o tɛntɛn ko lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Faransi jamanatigi Emmanuel Macron bɔra bi juma ka laseli dɔ kɛ laseli min senfɛ a y'a yira ka fɔ ko wulikajɔ baaraw bɛ senna u bolo cogo min na u bɛna farafina Sahel jamana seko ani a dɔnko baarakɛlaw bisimilali to u ka jamana kɔnɔna la. Alors, je vais être très clair. Lorsqu'on dit il n'y aura pas de visa, on annule tous les événements qui seraient faits en France avec des artistes venant du Burkina, du Mali ou du Niger, c'est faux. Ça ne se passera pas. Fransi jamana ka pankulu min bɛ wele ko Air France fɛnɛ bataki bɔ bi juma bataki min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko kunɲɔgɔn kelen u bɛna sigi u ka baaraw gɛrɛntɛ kan Mali ni Burkina Faso jamana kan ko fɔ ka taa se septembre kalo tile 24 ma ninnu de bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ni waati in na ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ. Ambalmao ayaw bisimila ka lase aw ma kokura ka fɔ VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw aw bɛ ko lamɛn a ka radio fiɲɛsiraw fɛ nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ bi ye juma ye septembre kalo tile 15 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC ka kunnafoniw tɛntɛn ka lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ. Amta Burkina Faso jamana kan u ka jamana kan ministriso min sigilen do u ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔ kunna ye bataki teliman dɔ bɔ bi juma bataki min kɔnɔ u y'a yira ka fɔ kunnafoniw kɔnɔ ka fɔ ko kabiri septembre kalo tile 14 waatiw la wulikajɔ hakilina baara minnu ni u kun sigilen do ko u ye dansigi ko la ka kɛ ni Faransi jamana ka lasigidenso min bɛ u ka jamana kɔnɔna la baarakɛla min sigilen bɛ o lakana ko kunna ni a bɛ wele ko Emmanuel Pasquier ale ka baaraw dansigili la u ka jamana kɔnɔ walasa an ka se k'o kunnafoni kunkun n'a ɲɛɲɛ dɔn VOA ka kunnafonidila min bɛ Wagadugu Kader Traoré bɛ an bolo nin waati in na nɛgɛ kan ale bɛna walawalali kɛ an ye Kader i n'u la. Anula Mariam anula VOA Bambara lamɛnnikɛlaw bɛɛ a ye ko min fɔ o ye tiɲɛ ye sabula ayiwa Burkina Faso ka ministre min bɛ fara ɲɔgɔn kan ko kunna ni faragwara jamanaw ye n'an ko ministère de l'Europe et des affaires étrangères ale baraki dɔ bɔ k'a yira ko o bɛna dansigi Faransi ka lasigiden min bɛ lankana ko kunna n'ale bɛ Faransi ka ambassadeur n'a tɔgɔ ko Emmanuel Pasquier ko fo yani lɔgɔkun 2 kɔnɔ ale ka jamana bila sabula o ye ale nɔ ye yuruku ko dɔ la min dangan tɛ ni fulancɛ fanga ka baara taabolo ye ayiwa a b'a lɔn ko kabi tuma damadama ni waati kɔni u ka gɛlɛn kosɛbɛ Burkina Faso ani Faransi cɛ n'an y'a filɛ kabi fulancɛ fanga kura ni sigira sen kan min ɲɛfɛ président capitaine Ibrahim Traoré be o kunna ale y'a yira ko dansigili bɛna kɛ Burkina Faso ani Faransi yɛrɛ ka tigɛdi ɲɔgɔnma ko caman fanfɛ an bɛ wele ko coopération bilatérale awa kabi o ko ninnu na kɛ tuma min na a nana fɔ fɛnɛ ko Faransi ka kɛlɛkɛjɛnkulu minnu bɛɛ tun sigilen don Burkina Faso olu ka o ka minɛnw cɛ o tɛmɛnen kɔ Faransi yɛrɛ ka lasigiden min tun bɛ Burkina Faso ne ale ye ambassadeur ye kabi o y'ale ka dansigi ale ka baara la ambassadeur kura ma se ka se ka na Burkina Faso kɔnɔ o bɛɛ ye gɛlɛya ye min bɛ Faransi ani Burkina Faso cɛ ka na fara tuguni ko Faransi ka pankuru min yɛrɛ Air France ale tɛ se ka jigin Burkina Faso o tɛmɛnen kɔ Burkina Faso ni Faransi yɛrɛ olu ye dansigi u ka visa diko ra o fɛnɛ kɛ gɛlɛya dɔ ye min bɛ a yira ko jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔni tigɛdi ɲɔgɔnma kɔni olu bɛɛ lasara Faransi ka lasigiden ye Emmanuel Pasquier ni ale fɛnɛ n'a bila ko ale ka taa yani lɔgɔkun 2 kɔnɔ o bɛna yira an na kɔni ko an waati min na i n'a fɔ sisan kɔni bɛnbɛn foyi tɛ Burkina Faso ani Faransi cɛ. Ayiwa ni waati in na Kader i bɛ se k'a fɔ an ye Faransi ka lasigidenso min bɛ Burkina Faso n'o ye ambassade ye olu ye kunkan bɔ ka kɛ ni nin hakilinaw tali ye Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw fɛ wa? An y'an kanbɔ Faransi ka ambassade ma min bɛ segin n'o Wagadugu kɔnɔ olu y'a yira kɔni ko olu ye laseli ni sɔrɔ nka olu ma fɛɛrɛ foyi ta fɔlɔ ka se ka yira Burkina ka se ka kɔjaabi di Burkina Faso lakaw ma nka ni ko ni a yirara ko olu ka lasigiden min bila n'o lankana ko kunna Emmanuel Pasquier n'ale kɔni kɛ ka jamana bila kɔni o tɛna kɛ baasi ye olu bɛna sira d'a ma a ka se ka bɔ Burkina Faso kɔnɔ yanni lɔgɔkun 2 kɔnɔ i n'a fɔ Burkina Faso lakaw y'a fɔ cogo min na.
nin diyara n ye ni tun ye VOA ka kunnafoni dila Kader Traoré ale ka laseliw ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso jamana faaba la. An bɛ to Burkina Faso a yirala bataki dɔ kɔnɔ bi juma sɔgɔma k'a fɔ ko u ka finitigi mɔgɔ 8 fagara jɛkulu maramafɛntigiw fɛ dugudennin dɔ la min bɛ wele ko Solgen. Nin waleya in k'a kɛra jamana camancɛ yan fan ka taa kɛɲɛ k'a fɛ. Kader Traoré ale b'o kunnafoni di ka bɔ Wagadugu. kabiri waati damadamani Burkina Faso ka finitigiw bɛ baara kɛra yaasa ka se k'a to maa fɔlɔ minnu y'u ka sigidaw bila ka taa u yɛrɛ sɔrɔ marabolo wɛrɛ la olu ka se ka sɔkɔ u ka duguw kɔnɔ nka o bɛ nin baara in na tuma min na bengani walekɛlaw olu fana bɛ u ka baara juguw ra kunu lamusalon Sudugɛn ni o ye jamana camancɛ kɛɲɛkanfa marabolo ka dugudennin dɔ ye jɛnkulu maramafɛntigiw sera nin yɔrɔ in na ka taa tugu faso ka kɛlɛkɛ jɛnkuluw ka dagara kɛlɛ bannen kɔ sɛrɛdenw ka fɔta ra sorodasi 8 bɔnɛna o nin na damadamani fɛnɛ jogira an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan o sera ni olugu ye k'a y'a ka dɔgɔtɔrɔso la yaasa ka se ka o furakɛ min ye maajugu fandara ye a yira ko olu ɲɔgɔnna 20 kɔni o si tununa sɛrɛden dɔw yɛrɛ ko nin bengani walekɛla ninnu dɔw minnu tun bɛ bolila ko finitigi ka pankuru kɔni ye taa tugu olugu ra ka caaman le fɛnɛ bɔnɛ o nin na nka nin ma sɛmɛtiya ka bɔ finitigiw ka daga ɲɛma fɛ nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye Faransi jamana ka sanfɛ pankulu cakɛda ni o bɛ wele ko Air France fɛnɛ ye bataki bɔ bi juma bataki min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko kunɲɔgɔn kelen ɲɔgɔn u bɛna fara u ka gɛrɛntɛ sigili kan Mali ni Burkina Faso jamana kan walasa u ka pankulu ka wulikajɔ baara minnu ni o ɲɔngirilen don ka to sen na fo ka se ko septembre kalo tile 24 san 2023 ma nka fɛn min ye Niger jamana ta ye ko waati kelen ma fɔ o la Mohamed Touré VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Faransi ka barada tɔnba n'o ye farajɛ ni farafina ka pankuruba ye o y'a ka pankuru duguta jɔ Bamako duguta 7 dɔgɔkun kɔnɔ Wagadugu 5 dɔgɔkun kɔnɔ ani Ɲamɛ 4 dɔgɔkun kɔnɔ Niger ka pankuru bɔnda datuguli kɔfɛ fangacɛni kɛyɔrɔ min kɛra juillet kalo o tile 26 kama Niger jamana ka fangacɛni kɔfɛ ani ka da politiki lahala cogoyaw kan Sahel mara la Air France wajibelen don k'a ka pankuru bɔli waati boloda cogo o ɲɔngiri ka taa ni ka segin Ɲamɛ n'o ye Niger jamana faba ye Bamako Mali ani Wagadugu Burkina Faso a barada ka kumalasela dɔ y'o fɔ jumadon tali jɔli ka bɔ Bamako ani ka taa Bamako o bɛ jɛnya fo septembre kalo o tile 24 na bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ tali minnu bɛ bɔ Wagadugu ani ka taa Wagadugu ka sɔrɔ baara min bɛ kɛ ka taa Ɲamɛ o bɛ jɔ fo ka se waati wɛrɛ ma ka ɲɛsi Faransi famaw ma barada ni a bɛ to ka mara minnu bɛ baara kɛ ni a ka pankuru ye ani minnu bɛ pan olu ka jamana politiki cogoya lahalayaw kɔlɔsi tuma bɛɛ wa hakili jiginna ko a ka dugutalaw n'a ka baarakɛlaw lakanani de ye a ka ɲɛta kunba ye ka kɛɲɛ ni o kunnafoni sɛbɛn kelen nin ka fɔta ye Air France tun ye pankuru o jɔli ni janya siɲɛ 4 ka ban o waleɲuman dɔn na Mali famaw ye Air France ka yamaruya dabila ka pankuru ta Paris ani Bamako cɛ k'a jira ko a ka baara kɛ yamaruya o sariya tiɲɛni o tɔgɔ juguba don. Kunu alamisa Faransikaw ka kumaso n'o ye arajoso ye n'a bɛ wele ko Radio France o fana ye bataki bɔ bataki min kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye taamadenw ka visa ye min bɛ di seko ni dɔnko baarakɛlaw ma Mali Burkina Faso ani Niger jamana kan ko o ɲɔngirila o kunnafoni walasa ka se k'o jalatigɛ Mariam Kuyate VOA tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ y'a ka kuma barani tɛnkun Mali seko ni dɔnko baarakɛlaw ka tɔnba ni o ye Fédération des Artistes ye o ɲɛmɔgɔ ma an k'o kunnafoniw lamɛn. Kunu Faransi jamana ye bataki ci dɔnko ni seko labɛnbaga ɲɛmaw ma Mali kɔnɔ Burkina Faso ani Niger a bataki kofɔlen kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ni jamana 3 artisiw tɛna bisimila bilen Faransi jamana na nka u y'a perepere latigɛ min yɛrɛ fɔla u ka seko ni dɔnko minisiri fɛ Rima Abdul Malag ko ni décision ye ɲɛsilen bɛ artisi minnu baaraɲɔgɔnya kura bɛ u ni Faransi santiru ni ɲɔgɔn cɛ ni waati in na ko sabula min ye visa ye ko gɛlɛyalen bɛ ambasadiw fo ka taa se kɔnsulaw ma k'olu bɛɛ lajɛlen datugulen don ka kɛɲɛ ni hakilina ye Mali dɔnkilidalaw ka tɔnba min ye FEDEMA ye ale kɔni b'a ka yetaw fɔ an ye Adama Traoré ale ye o ka ɲɛma ye. Nin ye siɲɛ fɔlɔ ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna na relation ni bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka se ka gɛlɛya fo ka se seko ni dɔnko ma nin y'a fɔlɔ de ye
caman ka san baara bɛɛ minɛ labɛnnen bɛ tournew de bɛ kɛ festivaliw de bɛ organiser n'o invitenen n'o la suko ni dugusajɛ cɛ an bɛɛ ka mɛn ko o ko bɛɛ dabila la y'a dɔn a bɛ na ni kasara de ye a bɛ na ni gɛlɛya ye mɔgɔw ma olu ye baara mun kɛ k'o labɛn ka sigi k'u ka tournée ninnu kɔnɔ n'a fɔra k'o bɛɛ bɔra ma jɔnni bɛna jɔ olu jigiya kɔrɔ dépenses ni fɛn mun kun kɛra o bɛ kɛ cogo di. Min ye Fedema ye Mali artisiw ka tɔnba a yirala ko musaka t'u bolo min bɛ se ka dɛmɛ don ni artisi minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni waati in na. O kama Ben Sherif Diabate jelikuntigi do Bamako n'an y'a lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ a y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya ko de kan ka sigi sen kan gouvernement ni dɔnkilidalaw ni ɲɔgɔn cɛ. Mali artisiw kan ka ɲɔgɔn ye kɛ rapidement k'an bolo di ɲɔgɔn ma an n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw an kan ka ɲɔgɔn ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka hakilina falen kɛ nin décision in kan. Anw bɛ se Mali artisiw bɛ se ka mun de kɛ ka fara gouvernement ka taa kan donc pour que ka se ka nin décision in ka contrer kɔlɔlɔ kana se artisi bɛɛ ma hali n'a kɔlɔlɔ sera ma kana juguya kosɛbɛ. Seydou Kulibali festival Didadi Buguni o ɲɛmaaba don an k'ale fɛnɛ ka yetaw lamɛn. Anw fɛn fɛn bi n'an collègues bɛ yen nɔ nin condition in na bi bɛɛ de ka gɛlɛya dɔ kun n'an b'a wele tubabu kana ko sacrifice an bɛɛ y'a ye Ogosagu nana ci don min i bɛ taa sɔrɔ Ogosagu bɛ ci don min na mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u ka forow bɛ condition dɔ la sɔrɔ dɔw b'u bolo mais a bɛɛ nana tiɲɛ donc bi n'a selen anw seko ni dɔnko tigiw ma gɛlɛya don mais gɛlɛya nin fana an man ka an ma kasi fo ka an danbe tunu an na ni dɛmɛ min bɛ se ka k'u ye gouvernement bolo ni dɛmɛ min bɛ se ka k'u ye an yɛrɛ damaw fana ni ɲɔgɔn cɛ an k'o bɛɛ kɛ mais n kɔni bɛ min dɔn faso bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ. Nin décision min talen filɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn kura min bɛ artisiw ni Faransi cɛ n'o ye contrat kuraw ye nin décision in bɛ boli o maaw de kan contrat kɔrɔlen maaw olu ko tɛ Mariam Kuyate Kala Sedi do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ka da ni bataki in kan min bɛ tali kɛ seko ni dɔnko baarakɛlaw olu ka visa ko kan ka don Faransi jamana kɔnɔ minnu bɛ Sahel jamanaw kɔnɔna la. Faransi jamanatigi Emmanuel Macron bɔra bi juma ka laseli kɛ laseli min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko hakilina baara minnu tun talen don ani min ŋunuŋunukanw bɛ senna k'a fɔ ko farafina Sahel jamanadenw minnu bɛ seko ni dɔnko baaraw kunna ni a tun fɔlen don k'a fɔ ko ka visa ko tɛna ɲɛbɔ walima u ka don Faransi jamana kɔnɔ ko o kumakan ninnu ma jɛya bilen wa u bɛna bisimila Faransi jamana kɔnɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger jamana ye. Mohamed Touré, VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington. Alors, je vais être très clair. Lorsqu'on dit il n'y aura pas de visa, on annule tous les événements qui seraient faits en France avec des artistes venant du Burkina, du Mali ou du Niger, c'est faux. N'an y'a fɔ ko visa tɛna kɛ walima ko an bɛna ɲɛnajɛw minnu bɛ kɛ Faransi ni seko ni dɔnko bagaw bɛɛ bɔ Burkina Faso, Mali walima Niger o ye nkalon ye o tɛ kɛ jamanatigi y'a semantiya ka fara kan ko Faransi ka weleli ye ka seko ni dɔnko latigimɔgɔ dɔnnikɛlaw bisimila ani ka se k'u yelen bɔ hɔrɔnya dafalen na bankoman tɛ tajuru sara fana tɛ fanga ɲɛmɔgɔba y'a lasabati jumadon ko Faransi bɛna taa fɛ ka seko ni dɔnko ko lamɔgɔ bisimila ka bɔ Sahel sɔsɔli dɔ kɔfɛ min bɔra marako cikan dɔ la min b'a ɲini ka jɛkafɔ bɛɛ dabila ni Niger, Burkina Faso ani Mali ye lasigidenso baarakɛlaw tun bɛ yɔrɔ minnu na datugulen don dimi kumaw barikaw minnu tugura o kɔfɛ o yɔrɔnin bɛɛ ka bɔ ladalako ɲɛnabɔbagaw fɛ ani politiki diɲɛ lasigidenw fɛ ladalako ministri n'o ye Rima Abdul Malak y'a ɲini ka kuma fɔ ɲɔgɔn nin ban juma sɔgɔma RTL kan k'a lasabati ko an tɛ ban dɔnkilidalaw ma abada yɔrɔ si la a y'a jira fana ko cikan dɔ bɛna ci jumadon a ka baarakɛlaw fɛ min bɛ nin cikan ni jɛya juillet kalo o tile 29 ani août kalo o tile 8 na Faransi y'a ka yiriwali dɛmɛni ni baarakɛ nafolo dɛmɛni walew bɛɛ tigɛ Niger ani Burkina Faso ye novembre kalo san 2002 a tun y'o kɛ Mali la ka ban. Pourquoi nous continuerons d'accueillir les artistes de tout le continent africain comme les intellectuels et les chercheurs.
silameluko Allahu akbar ala ese kerechenuko masaba matika duonye mori basimo mangala ala basagula nikoko kera kaleno do la mere Dieu silameluko Allahu akbar ala ese kerechenuko masaba matika duonye mori basimo mangala ala basagula nikoko kera kaleno do la mere Dieu Allahu jabaru Allah subhanahu wa ta'ala ko kaleka deli aramane arahim kanga lenyini delili ko ala yan jigingo ala ba sagola ayamulo jigi Allah ku yere deme ale fene bi deme ale ga deme beteme yere deme ko fe angonte barake ga sigika ala fle wale ma mori gene suma ge ba beke solliciter concert de Dieu pour avoir la main de Dieu le parasite paraissait pas sa question Dieu suffira pour la main de Dieu wa juluge yoro la fura fere azizu dayanu masadaka yensere daga wolovla examen bigi barala kasoro karamo ko yere ikuru de fudela ine couverture kara business ye ma wurudu kara commerce ye jibidona ti do ubeki ay VOA Afrique ni VOA Afrique una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw ka segin kana aw ma k'aw fo ko kura k'a fɔ aw bɛ ka VOA banbara ka malikura kunnafoniw lamɛn waati in na a ka radio fiɲɛ siraw fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye Koro radio Orona 93 ani tomi 2 Sankaw b'an sɔrɔ radio Parisien kan 90 tomi 8 o fiɲɛ sira fɛ Gawo o ye fiɲɛ turukala 106 tomi 1 Tumbutu 90 ani tomi 3 ni waati ninnu na Abidjankaw b'an sɔrɔ 99 fiɲɛ sira fɛ Wagadugu Burkina Faso Faba o ye fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 aw bɛ se k'an sɔrɔ VOA banbara ka bɔlɔlɔsiraba kan www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ fɛnɛ an ka page Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC an bɛ taa ni kunnafoniw ye farafina gunkana fan wɛrɛw fɛ Niger jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye bataki dɔ labɔ kunu alamisa bataki min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko u ka jamanaden minnu ni olu bɛ bɔ cidenya siraw fɛ ni u ka passeport diplomatiques ye ko o passeport diplomatique 990 ɲɔgɔn bɛ yen dan sigira olu bɛɛ lajɛlen na Modibo Dambele VOA tɔgɔla ka bɔ Washington na ale b'o kunnafoniw di Niger jamana ka kɛnɛmako minisiri ye laseli kɛ k'a fɔ sɛbɛnfura dɔ la mun lasera ciden juru sira cakɛda so minnu bɛ Niger ko u b'a da o tulo kan k'a fɔ ko mun ye cidenya passeport Niger jamana ka cidenya passeport ko ninnu bɔra a ma ka sababuya kɛ nafa t'u la tuguni ni sɛbɛra bataki dɔ kɔnɔ mun ni ale carila réseaux sociaux kan Niger jamana ye passeport diplomatique 990 minnu n'a tun bɛ jamana ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔw bolo minisiriw ani wasadenw ani bilasiralikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnen la minnu tun bɛ baara kɛ jamana ka ɲɛmɔgɔyaso la walima u ka wasadenso walima premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la ni laseli kɛra ni cakɛda so fɛ a bɛ passeport 50 ɲɔgɔnna bɔ minnu fɛnɛ dira kɛnɛmamɔgɔ dɔw ma i n'a fɔ minnu bɛ bɔ Faransi Angleterre Libye Amérique, Turquie, ani farafina tilebiyanfan jamanaw dɔ. Utukalo laban na ɲaame jamana ɲɛmɔgɔw ye fanga mun binna olu ɲɛmɔgɔw ka passeport diplomatique 5 ko o bɔ a ma ni jamana ka fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Uhumudu Mahamadu Hasumi Masudu ani Niger ka lasigiden mun tun bɛ Faransi Aishatu Bulama. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Juma o ye musow ka don ye VOA Bambara ka malikura kunnafoniw kɔnɔ o kama bi Kayatu Traoré ye Mali futinɛ yelen denmisɛnnin dɔ bisimila Virginie Dambele min ka baara bɛnnen don Mali tɔgɔ la jɛnsɛnli ma dɔnkiliko na sira fɛ diɲɛ fan camanw fɛ baro in ye baro kɔrɔ ye an ka jɛ an ka kunnafoniw lamɛn ɲɔgɔn fɛ.
lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen a y'aw bisimila malikura musow ka kɛnɛ kan bi jumadoya in na awa bi an ka kɛnɛ nin kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ ka Virginie Dembele de bisimila. Virginie ye Mali musomisɛnnin ye artiste don awa a bɛ dɔnkili da bɔbɔkan na bɔbɔden don. Virginie i bisimila malikura musow ka kɛnɛ kan. N ka foli bɛ an bɛɛ lajɛlen an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ aw ye. Radio La Voix de l'Amérique lamɛnbagaw n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen malikura lamɛnbagaw aw ni ce. Ayiwa Virginie an y'i sɔrɔ an ka kɛnɛ nin kan a diyara an ye an ye album dɔ bɔ a bɔra ɲa san damadɔ ye. An ye jateminɛ yɛrɛ k'a fɔ i ka fɛn wɛrɛ la a sera ka album kelen min bɔ o de don nka a kɔnɔna na dɔnkili dɔw b'a la u bɛ dalen musow la musow i bɛ tasibila kɛ togodala musow ye e y'i ka dɔnkili da ka ɲɛsin togodala musow ma mun de kama munna i ye dɔnkili da togodala musow la. Kajatu ne yɛrɛ lamɔna togoda kɔnɔna na ka bɔ la ka na duguba kɔnɔna na donc togodala musow olu ka tile baara ka taa sɔgɔma fo su ne yɛrɛ a kɛra n yɛrɛ ɲɛna n ka bamanankan ma nɔgɔn. I wolola kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ k'o de fɔ. Ka mɔ a kɔnɔ. Ne ye dɔnkili min da dɔnkili in titre ye Domitila ye c'est-à-dire dɔnkili in bɛ togodala musow ka sɔgɔma baara u bɛ baara min kɛ sɔgɔma fo su. U bɛ fɛn fɛn k'a kɔnɔ n'o ye ka taga si tɔmɔ na n'o ye ka taga lɔgɔ kari la n'o ye ka tila ka na olu siw dilan k'a kɛ situlu ye ka taa feere ka tila ka na don denmisɛnninw na ka tila ka na don sokɔnɔna na ne y'o de da dɔnkili in kɔnɔna na c'est-à-dire dɔnkili in kɔnɔ ne y'a yira ko Mali musow bɛ baara kɛ les femmes du Mali sont des entrepreneurs u bɛ baara kɛ baaraw kɛcogoya tɛ kelen ye mais kabi lawale musow bɛ baara kɛ. Ani fɛnɛ dɔnkili in kɔnɔna na n y'a ɲini musow fɛ u ka baarakɛ bolo u ka taa fɛn wɛrɛw ɲini ka fara kan i n'a fɔ ka kɛ docteurw ye ka kɛ ingénieur ye n y'o bɛɛ da kɔnɔ mais n b'a dɔn ko Mali musow bi na ala ni Mali musow kɛra bi na ingénieur u kɛra docteur u kɛra fɛn caman ye hali bi ne o de da n ka dɔnkili kɔnɔna na pour que ka musow encourager. C'est que je suis malienne, je suis fière de o diyara ayiwa an ye jateminɛ kɛ an y'i wele wagati min na an b'i sɔrɔ i ko k'i bɛ Faransi i bɛ mun de la Faransi i bɛ mun de kɛla ye Faransi. Ne bɛ sira Buluwa kunun tilegan fɛ donc sini samedi bɛ concert d'été organisé do Afrique Consulting mɔgɔw fɛ donc olu ye ne wele an ka n'u la ɲɛnajɛ donc ne bɛ yan o hokumu kɔnɔna de la. Ayiwa Virginie komi an ka masala ni kuntala man jan e bɛ fɛ ka wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn b'i bolo k'a lase Mali muso ani muso denmisɛnninw ma ni wagati kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka gɛlɛn dɔɔni jamanadenw ma. Kɔnɔna la komi ye artiste ye welekan jumɛn b'i bolo. Welekan bɛ ne bolo Mali musow u ka continuer ka baara kɛ u ka nɔgɔw u ka jardinw dilan hali bi u ka nakɔ sɛnɛ wala u ka nakɔ sɛnɛ u ka u cɛsiri i n'a fɔ u cɛsirilen don cogo min na ko dugu tɛ ja musow kɔ jamana tɛ ja musow kɔ. Ayiwa n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye n tɛ ba bɔ a wure na ma tun fama nyu temi urena ambi madome ame Virginie Dembele. Yeroba wansa hinima nyule minero nyu senama wansa hinima nyule minero nyu le hachone manyu bafinyu fabawe. Anga foli biye ini ce ini baraji ikambe wati bere. Inche Kajatu. Don laban
jamana ninnu na jatigɛ wale dankariw ni binganiw ani dɔ wɛrɛw bonyana jamana camancɛ ni kɔrɔyan fan fɛ aw fɛ mun de ye nin ko nin sababu ye ko jumɛn bɛ aw ka sigidaw la mun kan ka kɛ walasa k'a bali aw ka jaabi ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jɛmukan na sibiridon n'o ye septembre kalo o tile 16 ye a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa nin jɛmukan kɛrɛnkɛrɛn a kana fɔ aw kɔ dɛ. Sisan an ka jɛ ka Siyaka Tarawele ale ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Farafina gun kan senantɔlɔntan kunda clubu ka ɲɔgɔndanba min bɛ wele Coupe de la Confédération ɲina saison 2023 tour préliminaire ta ko filanan bɛ tan ni tile damadɔ ninnu na clubu min mana se sɔrɔ o bɛ don phase de poule la o min nafan ka bon kosɛbɛ Mali la clubu kelen bɛ na tour préliminaire ta ko filanan in tan n'o ye Stade Malien de Bamako ye sinikɛnɛ kari septembre kalo tile 17 san 2023 in na Stade du 26 mars la ni nɛgɛ 16 ye sanga 30 sɔrɔ Stade Malien de Bamako bɛ buru ni Aigle Noir bisimila o y'a ɲɔgɔndan tagali ye Cheikh Omar Konte n'a bɛ wele Bruno farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamakɔ a y'a yira ko Stade Malien de Bamako bɛ se ka se sɔrɔ sinikɛnɛ ɲɔgɔndan na buru ni Aigle Noir ɲɛkɔrɔ a ka ja ka se ka don kafu phase de poule la. Stade taara da la Ligue des Champions da la siɲɛ 9 hali ni nin ye coupe kafu de u de la k'o ta siɲɛ 1 2009 Stade kɔni u fana ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na Burundi vainqueur de la coupe nationale de bɛ ɲɔgɔn na Stade garisɛgɛ ka bon olu yɛrɛ ka nin tour yɛrɛ sɔrɔ u ma jouer parce que u ni Soudan équipe dɔ de tun bɛnna o ye forfait signé. Cheikh Omar Konte Bruno ma ɲina buru ni Aigle Noir ka fanga kɔ. U ka fanga dɔ ye mun ye u ye championnat daminɛ ka ban u ye journée 4 yɛrɛ jo la sebaya 3 ni 2 10 points de b'u bolo u bɛ jɔyɔrɔ 2nan na. hali n'a y'a sɔrɔ championnat ma daminɛ fɔlɔ Mali la Cheikh Omar Konte Bruno. Stade fɛ yan Mali la championnat ma daminɛ mais u fana nana ni dege karamɔgɔ kura ye Bako n'a fana bɛ Mali championnat dɔn a ye Stade kɛ siɲɛ 1 ka tɛmɛ ka Joliba kɛ ka double kɛ n'ulu ye ka Sobe ninnu kɛ ka Bakarijan kɛ a fana bɛ Mali championnat dɔn a yɛrɛ nana ni joueur burkinabé ivoirien Ghanéen ka na n'ulu ye ka bɔ a bolo Côte d'Ivoire ka équipe renforcer a ye ɲɛ kura mun ye Stade bolo ni Libéria match la nin kɔnɔna u garisɛgɛ ka bon kosɛbɛ ka se ka don ni phase de poule la ni minnu bɛnnen filɛ an ma jɔnmaya tɛ mais u kaliburu ni ninnu ta tɛ kelen ye kosɛbɛ Mali championnat ni Burundi championnat hali n'u ta daminɛ n'an ta ma daminɛ mais écart dɔɔni bɛ an n'u fana ni ɲɔgɔn cɛ Stade Malien fana yɛrɛ ta kɔfɛ a fana garisɛgɛ ka bon kosɛbɛ dimanche don ka tɛmɛ Burundiw kan. Ka kɔn Stade Malien de Bamako ka ɲɔgɔndan ɲɛ sinikɛnɛ kari sini sibiri septembre kalo tile 16 san 2023 in na ni nɛgɛ 16 dana gosira AS Real de Bamako bɛ Mauritanie FC Nouadhibou bisimila Stade du 26 mars la Bamako o ɲɔgɔndan bɛ don Ligue africaine des clubs champions tour préliminaire ta ko filanan tagali hokumu kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele ka laseli don. Kerechenuko masaba matika duonye Mori basimo mangala alaba sagona Ni koko kera kale nodo la mere Dieu Si la meruko Allahu Akbar ala ese Kerechenuko masaba matika duonye Mori basimo mangala alaba sagona Ni koko kera kale nodo la mere Dieu Allahu Jabaru Allah subhanahu wa ta'ala ko kale ka deli aramane arahim kangale nyini delili ko ala yan jigingo ala ba sagola ayam bolo jigi ala ku yere deme ale fene bi deme ale ga deme beteme yere deme ko fe angonte baraka ga sigi ka ala fle wale ma mori gene suma ge ba beke solliciter concert de Dieu pour avoir la main de Dieu ayiwa balimaw aw y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi an ka malikura kunnafoniw na min kɛra dɔgɔkun kunnafoni labanw ye bi jamukan labɛnna sekaw ka cɛjan Cheikh Thierry bolo an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Cornelis bolo jamukan la siraw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛ waati wɛrɛ. Du bain de Dieu, pas fainéant, Allah, commandant de vous, peut compter sur la main de Dieu. Allahu Akbar, Allah ese, Kerechenuko, Masaba matika duone, Mori basimo, Mangala Allah basagona, Nikoko kera, Kale nodo la main de Dieu.
Muna misiru balaka multiplier ala kota bega amplifier église kurajo dongo do benata sa kunuka sabiye misiri do be chodi bi anga ala bato cho ya bedi cho te cho la cho ya tiena ala matonga ala yini la politique gestion de la cité l'homme politique doit porter des idées trouver tracer le chemin de la vérité pour la cité on est pour cette dribble l'homme politique n'est plus crédible cherche le parrain qui la double pour manipuler un peuple aveugle l'homme politique en perte de vitesse